wula fɛ n'i sara o su bɛ alijinɛ kɔnɔ n'i ye la ilaha illallah n'i ye siɲɛ kelen k'a la jurumu ba naani yafara ka bɔ i ma la ilaha illallah n'i y'a fɔ siɲɛ ba 70 o y'i kunmabɔlen ye ka bɔ jahanama ma fahal antum yala aw muslimun aw kɛra yɛrɛkundibaga ye ni Alahu taala ma wa fa in tawallaw ya Muhammadu n'u y'i kɔdin fakul a f'u ye adantukum ne y'aw ladɔnniya ni kɛlɛ ye ala sawayi a bɛɛ ka kan o kɛlɛ kɔnɔna wa in adiri ne t'a dɔn ma yala fɛn ka surun wa tuaduna o b'aw bagabagali kan min ye am baidun walima yɔrɔ ka jan i k'a dɔn Alahu taala yaalamul jara bangenen ala b'o dɔn kabini ala ka adamaden ka fɔta la ala bɛ fɛn dɔn takitumuna a bɛ fɛn min dogo ne t'a wa in adiri ne t'a dɔn laalahu a bɛ se ka bɛn ɲɛ aw ladɔnniya ni min ye n'o ye alikiyama don ye ni n t'a wagati dɔn o bɛna kɛ jarabina ye lakum aw ye a bɛna kɛ damu ye ilahi ni ka taa tumani ncinin ma ya mahabɔ a f'u ye ne ma ya ma a ko ko bɛ ka kiri tigɛ ni tiɲɛ ye anw ma arahmanu ale de ye kamana hinɛ hinɛ maama masa ye masa min ka hinɛ hinɛ tigi don masa min ye dɛmɛ ɲini fɛn ye fɛn kan tasifuna a bɛ se ka fɛn minnu mankutu fɔ n'i ye ji ko fɔ sura ɲɛ k'i madinɛkaw fana ko mina nasi man yabudulahi ye o ye mankan ye a bɛɛ lajɛlen aya 70 ani aya 4 walima aya 75 la 76 walima 77 walima aya 78 bisimilah an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ya aw makankaw aw ka siran rabakum aw ma ɲɛ a k'a dɔn alikiyama sanga ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ o ye fɛn ye azimun fɛn min n'o ka bon dɛ don min n'aw b'o ye don min sin di muso kelen kelen bɛ ja bɛ wuli ka bɔ den ma arbaata bɛ ka sin di den min ma kulu da kɔnɔma dunke kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ filili kɛ hamlaha a kɔnɔbara la i bɛ maaw ye sukara bɛ ko maaw sulen don maaw ma kɛ sukara n'u sulen bɛ suli la dɔlɔ minni ka suli tɛ dɛ n ye wula su min na ala ka lazaba o de gɛlɛyara o de y'a to bɛɛ sura aa alikiyama wa mina nasi man maa bɛ maaw la maa min bɛ sɔsɔli kɛ ala ka diinɛ la n'a ma kɛ ni dɔnniya kafiriw ko malikaw ye ala denmusow ye u ko ko kuranɛ ye fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ nziri danga ye o ko alikiyama kunni ko tɛ tiɲɛ ye wa yattabi'u a tigilama bɛ nɔminɛni kɛ sɛtanɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na bari den min kɛra maa kana gɛlɛnya ala ma u y'a wajibiya sɛtanɛ kan ka fɔ mɔgɔ o mɔgɔ an nawo ka bɔ koɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni sɛtanɛ k'i teri ye ka fɔ sɛtanɛ yudillu a b'i lafili a b'i gɛngɛ ka taa sayiri ka lazara dɛmɛ taa don o de kɔnɔ siyaw makankaw n'aw kɛra n'aw bɛ siga la alikiyama kunni na fa inna anw masa anw masa y'aw da ka bɔ buguri la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ maniji la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ jeliji la o tɛmɛnen kɔ an y'a da ka bɔ sogokurukutu la min sawuraya dilara ka kɛ adamaden ye ani min kɛra danfɛn tana ye an ye nin bɛɛ kɛ mun kosɔn an ka bangeni kɛ aw y'an ka sebagaya la anw wa nukirru ma anw de bɛ fɛn sabati densow kɔnɔ ni fɛn min y'an ja ka da jijali ma musamma min kɛra tɔgɔ wele fɛn ye o tɛmɛnen kɔ an bɛna aw bɔ a ba dɛbɛ kɔnɔ a denmisɛnninlama o tɛmɛnen kɔ an bɛna si d'aw ma mun kosɔn aw ka se a suddakum aw kamalenkɔrɔya dan na maabaw la yutawafa o b'o niminɛ ka kɔn maabaw la o b'o lasegin ila aridalil umri ka taa si la majiginni ma fɛn ba dilan cogo Allahu akbar likay la ya'lama shay'an mun kosɔn a tigilama kana foyi dɔn dɔɔnin tɛmɛnen kɔfɛ i kɛlen ka fɛn dɔ diɲɛ bɛna tun de i kun bɛ ci ni karamata ko ni maa min ye kuranɛ ka kalan ko nin t'o sɔrɔ aa nin t'o sɔrɔ dɛ karamɔgɔden ma kɔrɔlen bɛ bi fo ka taa se karamɔgɔden ma a kɔrɔlen bɛ bi nka sa hakili dafalen don a bɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ se ka seli. A bɔra Ɲɔrɔ, a bɔra Tuba ka na Mahamadu wuli sɔrɔ ko a ko min a taara kunun wula de. Ni ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn kunkolo bɛ ci. Hali bi ni taara kiri ɲininkali kɛ a b'a kiri tigɛ. Allahu akbar. E bɛ dugukolo ye, nka e maa min ma e bɛ dugukolo ye. Dugukolo jalen bɛ fayida tuma na min maa n'anw ma taa naji jigin dugukolo kɔ kan, dugukolo b'i lamaga lamaga, a bɛ funu, a bɛ fununi kɛ. Min zawji nɔniya fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na min cɛ ka ɲi. N filɛ ka min f'i ye n'o ye dugukolo dalen ni dugukolo ɲɛnamayali ye. I k'a dɔn Alahu taala ko Ala tigitigi ale de ye tiɲɛ sabatilen ye. I k'a dɔn Ala y'o yɛlɛma o ta ale bɛ se ka su ɲɛnamaya. I k'a dɔn Alahu taala kadirun Ala ye se masa ye ala kulli shay'in diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. I k'a dɔn ka fɔ alikiyama sanga o ye nafɛn ye, siga tɛ bi hala alikiyama sanga nali la. I k'a dɔn Alahu taala yab'athu man Ala bɛ maa bɛɛ kunu, maa maa mana sa ka don kaburu kɔnɔ alikiyama dɔ la b'i labɔ. Maa bɛ maaw la maa min bɛ sɔsɔli kɛ Ala la bi ghayri ilmin n'a ma kɛ ni dɔnniya ye, a ma kɛ ni kanansira ye, a ma kɛ ni kitabu ye min ye kitabu nɔrɔlen ye. A tigilamaa kɛra a jugura mugu sigibaga ye, n bɛ sɔn a ka maaw lafili ka bɔ Alahu taala ka siraba donni ma. Malo b'o tigilamaa ye diɲɛ kɔnɔ, an b'a tigilamaa nɛnɛ alikiyama don adabal hareke jeni tasuma ka lazaba la. N'a bɛna lazaba, u b'a fɔ a ma, u b'a fɔ ko tasuma min b'i bolo bima i y'o sɔrɔ ni fɛn ye ka damatiya da ka i bolo fila ye fɛn min kana ka bila i yɛrɛ ɲɛ. I k'a dɔn Alahu taala leyisa Ala ma kɛ bizalami tɔɲɔni dunge ye a ka jɔnw ɲɛ tɛ maa si lazaba ni ma jurumu kɛ. Maa bɛ maaw la o bɛ Ala bato ala harifin a b'an kɛrɛ kan, a b'an kɛrɛ kan, a bɛ don diinɛ la an kɛrɛ kan. N'a donna a ka diinɛ n'a ni hɛrɛ y'a sɔrɔ a bɛ maa faguya bi ne ba ko a ko nin ye diinɛ ɲuman ye. Saa an ka minɛn kori maa bɛ se ka sigi yan. Ayiwa a don tumani ni fitinɛ nana sɔrɔ yen kalaba a b'a fɔ ko n tɛ diinɛ ɲuman ye. A b'i yɛlɛma a ɲɛ daga ka taa kafiriya ma. A tigilamaa bɔnna diɲɛ na, a bɔnna lahara. Diɲɛ lahara bɔnɛ o tigitigi o de ye bɔnɛ ye alimobinu bɔnɛ min n'o bangenen bɛ. Maa a bɛ fɛn wele min doni la n'a ma kɛ ni Ala ye, fɛn min t'a a tɔɔrɔ. A bɛ fɛn wele la yanfa'u fɛn min t'a nafa n'a ma bato. Ka fɛn wele fɛn min tɛ i tɔɔrɔ a tɛ nafa ɲɛ i ye, o tigitigi o de ye fili ye. Alibayidu bɛ fili min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma. Laman lamu ye zayida de ye yad'u mana bɛ maa wele darruhu maa min ka tɔɔrɔ n'a y'a bato o de ka sɔrɔ a la min nafi ka tuma ka nafa selila ma. Bisal mawla dɛmɛbaga cɛjuguyara jɛɲɔgɔn cɛjuguyara ni jo kɛra maa min jɛɲɔgɔn ye. I k'a dɔn Alahu taala yudkhilu alladhina Ala bɛ maaw dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na. Ayiwa kunu sujudu balala mɔgɔw la bi ta kana bala o la dɛ, an surunyana la. Jannati a b'u don alijinɛ foro kɔnɔ, kɔforow bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ. I k'a dɔn Alahu taala yafalu ma Ala bɛ fɛn wele fɛn o fɛn n'Ala y'o laɲini k'a b'o kɛ a b'o kɛ. Mɔgɔ min n'i kɛra n'i b'a bisigiya k'a fɔ Alahu taala tɛna Ala kira dɛmɛ diɲɛ rɔ ani lahara n'a bɛ maa min kɔnɔ ko Ala tɛna Ala kira dɛmɛ, a tigilamaa ka bamanankɛ ni jurukisɛ ye ka taa a ka so yiri la a k'a kan don o to n'a y'a kan don a liya ka taa a sen bɛ kolo min kan a k'o terun ka bɔ a sen kɔrɔ. A tigi k'a filɛ hali bi man na kayidu yala ka dabali jugu min filɛ k'a yɛrɛ faga yɔrɔ bɛ se ka taali kɛ wa fɛn na k'o bɔ yen yali fɛn bɛ mɔnɛ don a rɔ n'o ye Ala kira dɛmɛ ni ye. Walahi n'a y'i diya i da fara i ka arajo la n'i bɛ fɛn fɔ Ala kira ma fɔ han e ka fɛn fɛn ka di ye a fɔ a ma han Ala sara min b'i ɲɛ o b'i ɲɛ min ka go i ye o fana bɛ kɛ di. I b'a kan k'a tun tɛ bɛn ni haramu ye o bɛna tɛmɛ i kɔrɔ ni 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 mawula ya sali mobilitigiw bɛna tɛmɛ i la kɔrɔ ko bada ala abi bija khairil khalqi ne b'a fɔ i ka sɔn ja kan e bɛ sa i b'i yɛrɛ faga min kosɔn o bɛ kɛ mɔgɔw b'a goya yira wa ma goya yira wa n'u y'a goya yira ala fana ko ala fana y'a jɛya yira Allahu akbar wa anzalna aw masa ye kuranɛ jigin k'a kɛ kabakow ye bayyinatin minnu walawalalen bɛ min jigin cogo in de la wa anna Allah i k'a dɔn Allahu taala ala bɛ maa kana yuridu ni maa min kana ni y'a laɲini i k'a dɔn maa minnu mana limaniya ani maa minnu n'olu kɛra yahudiyaw ye ani sabiina jamakulu ani nasara jamakulu ani kafirifin jamakulu ani maa minnu ashiraku maa minnu filankafoyara ala ma i k'a dɔn Allahu taala yafasilu ala bɛna kiiri tigɛ bayinahu ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama don a bɛ minnu don alijinɛ kɔnɔ ka jahanama kafiru jahanama kɔnɔ i k'a dɔn Allahu taala ala ye yingili masa ye n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ maaw bɛ fɛn min ala b'a kalama yɛlɛ e m'a dɔn wa k'a fɔ ala maa bɛɛ bɛ sujudu bi ala ye maa min bɛ sankolo 7 kɔnɔ maa bɛɛ bɛ sujudu bi a ye maa min bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ tile ani kalo ani dolo ani kulu ani yiriw ani baganw bɛɛ ani caman bɛ yen minɛ naasi kabini adamadenw na n'o ye mɔminiw ye caman bɛ yen laadara wajibiyara o tigilamɔgɔ k'olu de banna sujudu ma mɔgɔ o mɔgɔ n'ala ye maa min kuma dɔgɔya i tɛ bonyabaga sɔrɔ lahu o tigilamaa la inna Allah i k'a dɔn kamanagan ma ale de bɛ fɛn wale yasha ni fɛn min y'a diya Allahu akbar إلهي إياك نعبد وإياك نستعين ولك نسجد فاكتب لي إنك الحديث وارفع لي بها درجة عني بها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر لنا ولوالدينا. الله أكبر. Samara biñondo ala ko yirana samara biñondo ala ko yirana samara biñondo ala ko yirana. Ni tɛmɛ dugu la fɛn fɛn ka di a fɔ kana miiri ko mɔgɔ tulo b'i la i ta bɛɛ fɔ ala ye walayi n'i ye fɛn fɔ a b'a bɛɛ d'i ma. Allahu akbar. Adani nin cɛ fila min filɛ nin ye kɛlɛɲɔgɔn fila ye kelen ye mumini ye kelen ye kafiru ye olu kɛlɛla rabbihim ma ka koɲɛ la maa minnu n'olu kafiriyara u bɛ fili tigɛ lahu o y'olu ye kabini jahanama fili na yusabu lahamimu u bɛ jahanama ji wulilen suuri o kunkolo sanfɛ yusaharu ma u bɛ fɛn bɛ yeelen ni jahanama ji wulilen ye e bɔ tuguni fɛn min b'u kɔnɔbara kɔnɔ kabini kɔnɔna nugudenw na bɛ b'u dumuni fɛ ani wolo bɛɛ lajɛlen bɛ mɔ wala maqabiu nɛgɛ bere b'u gosili kama o dalen bɛ jahanama la min hadi o dalen bɛ nɛgɛ la nɛgɛ in bɛ kɛ k'u gosi tuma o tuma ni jahanamadenw y'a ɲini k'u bɛ bɔ jahanama kɔnɔ hami gɛlɛn dɔ kosɔn u b'u lasegin fiha ka don jahanama kɔnɔ ni nɛgɛ bere ninnu ye u b'a f'u ma aw ka dɛnɛ nin kɛ azabal hariki jeni tasuma ka lazaba la i k'a dɔn Alahu taala ala bɛ maaw dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na jannatin a b'olu don alijinɛ forow kɔnɔ kɔfolow bɛ boli min tahtiha alijinɛ foro minnu jukɔrɔ u b'olu masiri alijinɛ kɔnɔ min asawira kabini bolokana wariw la min dalen bɛ sanu na ani luuluw la u ka sirifini alijinɛ kɔnɔ ariron o ye hadifini ye u ye alijinɛdenw kana ka taa duman fɔli ma min kɔrɔfɔla n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o de ye kuma duman ye u ye alijinɛdenw kana ka taa tanu masa ka siraba tilennen ma i k'a dɔn maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye mɔgɔw kumaniya ka bɔ Alahu taala ka siraba donni ma u ye mɔgɔw bali misiri la min ye harama misiri ye Misiri min na anw masa ye misiri min kɛ maaw ye bɛɛ ka kan la maa min sigilen bɛ dugu in kɔnɔ ani maa min bɛna cun a kan bɛɛ ka kan alikaba la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye laɲini kɛ alikaba kɔnɔ ni kana gɛlɛya ye ni tɔɲɔni ye an b'o tigilamaa la nɛnɛ kabini lazaba la ani ni lazaba bɛ maa dimi e ka wagati ko suma maa min n'anw masa ye bangeni kɛ Ibrahima ye makana bayti alikaba kan ka jɔ yɔrɔ min soubassement y'o yira la tufana kun ye alikaba bɛɛ cɛ ka bɔ yen tufana cɛ tuma min yamaru dira k'a ka alikaba jɔ a bɛna jɔ tuma min tamasen dɔ nana k'i a koori bɛ cogo min ka ni i y'a ka alikaba yɔrɔ kunna da b'a la adama a ye Nabila Ibrahima wele a ko Ibrahima musoma dalen bɛ ka bɛn yɔrɔ min ma soubassement da o kan ale dulonni ma kita de kaba se sisan a jalen bɛ cɛw ka bɛn yɔrɔ min ma a ye soubassement an b'a dɔn kun ye a kaba jɔ fɔlɔ a denkɛ sita kun y'a dɔn Nabila Ibrahima la Jurumu y'a dɔn Jurumu y'a dɔn Kusayi y'a dɔn o b'a sɔrɔ Nabila Ibrahima bɛna dɔn tuma min Nabila Sisa kun y'a dɔn soubassement min kan a ye nana dɔn o de kan Allahu akbar an la tushrik an ko a ma e kana filankafoya kɛ ni ne Ala ye shay'an foyi den kelen na baytiya i ka ne ka so saniya ka bɔ jow la tawafukɛbagaw ye wal qa'imina ani sigibagaw y'a kɔnɔ ani rukukɛbagaw ye a sujudi minnu kɛra sujudukɛbagaw ye e ka wele da maaw cɛrɔ ni hiji ye n'o kɛra maaw bɛ na i ma cɛ sennamɔgɔ n'u bɛ ɲamɛ kɔnɔ mɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o bɛ n'i ma ka bɔ diɲɛ fan 14 kelen kelen bɛɛ lajɛlen siratigɛ fɛ ani kelen sira min n'o ka dun wele da ko Ala ne ka wele kan bɛ mɔgɔw lasɔrɔ cogo di a ko ne de y'i bila wele la laseli mɔgɔw m'o ci ma wuli k'i jɔ a y'a jɔ a ye alikaba ban kulu dɔ b'a kɛ kuluni b'a kɛ ko a bɛ kɔfɛ yen halisa a bɛ yen a wulila k'i jɔ o kan a y'i jɔ o kan tuma min a ko ayuhannas ayuhannas a bɛ kungokolo de kɔnɔ a bɛ ka wele in da maa ka setigi ka se dɔ sa inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajja ilayhi fa ajibu rabbakum aw mɔgɔw k'a dɔn an ma ye so jɔ a ye so hiji a y'o wajibi aw kan a ye an ma jaabi a y'a kiri filɛ k'a fɔ a y'a numan filɛ k'a fɔ a y'i kɔ filɛ k'a fɔ han tuma min n'a tilara mɔgɔ o mɔgɔ n'a sɛbɛnnen ne k'i bɛ taa hiji kɛ Nabila Ibrahima ka wele ka in donni filɛ ko labbayika e taara o e taara e ye labbayika in o de y'a to i taara masa yɛrɛ t'a dɔn i ye labbayika in fɔ cogo min ne yɛrɛ t'a dɔn n ye labbayika in fɔ cogo min Mustafa t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Moribo t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Yakuba t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Buro t'a dɔn a y'a fɔ cogo min Njayi sigilen bɛ a t'a dɔn a y'a fɔ cogo min a tarawele filɛ nin ye a ye labbayika in fɔ cogo min a t'a dɔn Maja sigilen filɛ labbayika in fɔra a fɔ cogo o cogo a t'a dɔn Musa dun y'a fɔ n'i y'a laminɛ siɲɛ kelen i y'o siɲɛ kelen kɛ i y'a laminɛ fila i y'o fila kɛ i y'a laminɛ 10 i y'o 10 kɛ i y'a laminɛ 20 i y'o 20 kɛ i y'a laminɛ 25 i y'o kɛ i y'a laminɛ 30 i y'o kɛ i y'a laminɛ 100 i y'o 100 kɛ. Anw mɔgɔw bi mɔgɔw kɔni i ta dan ye laminɛni na n'a cayara 40 i dan ye i bɛ waati min kɛ sani ka taa i se i tɛ ko dɔn ma ani sani a jaabili ka diya i ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ makan kɔnɔ hali sɔrɔ ma hiji kɛ walayi e tɛ wuli hiji de kama ka taa Arafa o ni mɔgɔ wari ɲini na E min bɛ wari min bɛ sɔrɔ e bolo, o de y'olu ka hɛrɛ, olu ka intérêt b'o de la. Allahu akbar. A banna, a ko Nabila Ibrahima ka wele da min fɔra Nabila Ibrahima ye, mɔgɔ ma ne ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, n'i ye wa'azin fi nasi bil hajji ta cogo dɔw b'a la k'a kɛ, mɔgɔw bɛ n'i sigilen sɔrɔ kosɛbɛ kɛ. Allahu akbar. Liyashhadu min kosɔn u ka hadari manafi'a nafa sɔrɔ yɔrɔw la u ye, wa yadhkuru isma Allah, u ka se ka Alahu taala tɔgɔ fɔ don na maalumaati min ye don dɔnniw ye fɛn kan razaqahum, Ala y'u garisɛgɛ min na kabini sokɔnɔ dantan bagan dantaw la. Aw silamɛw ka dumuni kɛ a ka lahiya n'a ka hadiya la, a b'a ye ka fantan min jigila tigɛlen don a k'o ladumuni, min ka fantanya ka gɛlɛn a k'o ladumuni a la. N'o banna, liyabdu tafatahum, i taala u ko cɛjuguya min b'u kan, u k'o wuli ka b'u kan, u ka dabali kɛ nuzurahum, u ye dabali minnu ta Ala ye k'u b'o kɛ hadiya ye k'o di Ala ma, u k'o dafa. N'o banna, u bɛ tawafu kɛ bilbeyti ni so ye, alati min ye so kɔrɔ ye, n'o ye tawafuli ifada ye. N ye min f'i ye ko la, ko b'o cogo la, mɔgɔ ko b'o cogo la. An bɛna kuma wɛrɛ daminɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ yu'azzimu, n'i ye bonyani kɛ hurumatillah, Ala ye fɛn minnu kɛ hɔrɔma yɔrɔw ye, ani hɔrɔma ko ye, ni maa min y'o bonya, wa huwa, i ka nin bonyani o da ka di lahu, e de la, inda rabbihi, i ma yɔrɔ. Sokɔnɔ bagan dantaw y'o daga lakum, aw y'a k'u sogo dun kan tigɛlen kɔ, f'a mana kɛ bagan min la n'u b'o haramuya kala alaykum, aw ma, aw silamɛw ka yɔrɔ janya nɔgɔ la kabini jow la, aw ka yɔrɔ janya aw la zuuri seereya kuma jugu, seereya juguya kuma fɔli, a ka yɔrɔ janya o la, a ka kɛ seginbagaw ye ka da Alahu taala kelen pe ma, n'an ye silamɛ o ye. Ala k'anw ne filankafo tana ye ni Alahu tana ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye filankafɔya kɛ ni Ala ye, karra, a bɛ komi i bɔra ka bin ka bɔ kulu jansan nɔ sani k'i se dugu ma, kɔnɔ wara nan'i puruti, kɔnɔ wara nan'i puruti, i bɛ kisi wa? Bɔn, ni kɔnɔ wara taara n'i ye, ni kɔnɔ wara b'i minɛ, n'i jiginna i kun kan, aw taa wuli walima fiɲɛ ka binni kɛ bin n'a tigilama ye ka bɔ yɔrɔ dɔ sayi tɛ ni yɔrɔ min ka jan ka bɔ dugukolo la, n'i bɔra sangaso sanfɛ ka na bin, a banna, i kɔni bɛ sa. N'i bɔra yɔrɔ jan sanfɛ ka na bin, a banna, i kɔni sa. Allahu akbar. Ni maa maa ye juba sɔrɔ, a b'o cogo de la, kisi sira cogo si t'i la. Allahu akbar. Ko b'o cogo la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye bonyani kɛ sha'irallah, Alahu taala ka diinɛ dɔnniya kow la, i k'a dɔn diinɛ dɔnniya fɛn ninnu yɔrɔ bonyani min taqwal qulub, o ye dusukun ka Ala ye siranya de ye. Ɔ maa y'a ka ɲaamɛ labila sa labɛn k'a bɛna taa di Ala ma, wari nege b'e la, i bɛna bin a tigilamaa kan, n'i ye ɲaami in labɛnnen ye k'a kan cilen ye, i b'a dɔn ko nin ye Ala ta ye. N'o kɛra dɔrɔn, i b'a to i b'a to i jeni kosɔn Ala ɲɛ siranya, bari n'i b'a to Ala ɲɛ siranya kosɔn, n'i y'o minɛ dɔrɔn, i tɛ bin kan fɛn wɛrɛ bilen, bin kan fɛn wɛrɛ i t'o minɛ tun. I bɛ nin min minɛ, n'i y'a faga k'a sogo don, a tɛ toli i kɔnɔ. Sani k'a toli i kɔnɔ, o y'a sɔrɔ Ala ye dɔ ci i yɛrɛ ma. O de bɛ ko adamaden ka Ala kuta to yen, Ala kuta ko n'i y'a kɛ dɔrɔn, kɔlɔlɔ de b'a nɔfɛ. Allahu akbar. Nafa caman b'aw ye bagan ninnu na ka taa tijali ma min kɛra tɔgɔ wele fɛn ye. O tɛmɛnen kɔ, bagan in kan yɔrɔ lɛnbɛji, o bɛ ka taa so ma alase min ye so kɔrɔkɔrɔ ye, n'o ye Maka ye. Wa man sakan, anw masa ye batokɛ bagan kɛ mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ɔ waja'alna man sakan ala de fiyewu, an ye batokɛ bagan kɛ likulli ummatin, mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. I ka bagan faga cogo b'i bolo, i ka bagan cogo b'i bolo, i y'a faamuya? A cogo de b'i yɛrɛ bolo. Allahu akbar. Mun ko mɔgɔw ka se ka kosumani kɛ Ala tɔgɔ la fɛn kan Ala man'u garisɛgɛ bagan min fagatɔ la kabini sɔrɔ bagan dantanw na aw kerecɛnw aw yahudiyaw aw silamɛw aw bɛɛ lajɛlen ma o de ye ma ye wahidun ye masa kelen pe ye falahu aslimu aw k'a yɛrɛ kun di o Ala kelen pe ma. Ya Muhammadu maa minnu bɛ Ala bato ka u dalen bɛ u ka bato fɛn in na k'a bɛ minɛ olu nisɔndiya. Mukhbitina ye jeliw ye maa minnu tuma min n'u ye maa minnu waaju ni Kuranɛ aya ye u dusukun bɛ siran u yɛrɛ ma. Ni m'u dɔn k'an bɛ sabalibagaw de ma ala maa minnu bɛ sabali fɛn kan fɛn min b'u sɔrɔ waajuli sira fɛ. E bɛ mɔgɔw waaju e nin na siɲɛ kelen o ma koɲɛ kɛ e nin na siɲɛ fila k'e b'a dabila e ma don ale Ala kosɔn i ma don Ala kira kosɔn i bɛ jɔ n'o ye. O sabirina ani sabalibagaw ala ma fɛn kan fɛn min b'u sɔrɔ u ka waajuli sira fɛ n ka bɛ seli jɔbagaw dɛmɛ n ka b'olu dɛmɛ olu nisɔndiya ani fɛn min wayunfiquna ani maa minnu bɛ nafakati bɔ mimma kabini nafolo la anw masa y'u garisɛgɛ fɛn min na ɲaamɛw anw masa ye ɲaamɛw kɛ aw adamadenw ye min sha'airillah Allah ta'ala ka diinɛ dɔnniya fɛnw dɔ ye hɛrɛ b'aw ye ɲaamɛ sogo la fazukuru ismallah aw ka Ala ta'ala tɔgɔ fɔ ɲaamɛ kan sɔgɔ tuma fa sawa fa a y'a sɔrɔ a jɔlen b'a sen saba kan sen kelen siri kurulen bɛ. Aha. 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 Ayiwa. Ba bɛ kɛnɛ ma. Ayiwa a ladon i k'a di bamuso ala tɛ sɔn. I y'a mɛn a silamɛw. Nin ye Ala ka jɔnmuso dɔ de ye. A nana k'a sugora k'a ye a nana k'a ye yɛrɛ présenté ne la. A nana ni sa ye, ka na ni dɛbɛn ye, ka na ni selidaga ye. Selidagaw filɛ, dɛbɛnw filɛ. Bon a ye a balimakɛ de bila ka na n'a ye, ka n'a d'an ma. A dun bɛnna bi ma. Sini an bɛ dugawu k'a ye, a b'a hakili to a la sini ye badiri ye. An b'o fɔ aw ye sini ye badiri don ye. Ka dugawu bɛ k'an fɛ sini. N bɛ kalan sera 2 heures ma an bɛ kalan jɔ ka dugawu ta sani 2 heures quart cɛ n'Ala sɔnna. Bɛ se ala se ka mɔgɔ ma an ka na an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Bon nin donba kelen kelenw de bɛ san kɔnɔ. U to ka na dɔɔni dɔɔni. Allahu akbar. Tumana min ni ɲaamɛ n'a a kɛrɛ wajibiyara ka bin dugu ma aw ka dumuni kɛ mina a sogo la n'o y'aw diya mu alqani'a fantan min karilen bɛ n'a tɛ maa di la k'o la dumuni ani fantan min bɛna banamini ɲɛ ko nsɔn ka a da ala ma min t'i deli ani min b'i deli nin bɛɛ ye kelen Ala yɔrɔ n'a t'i bolo kana sonyani kɛ taa deli silamɛw fɛ n'i wasa sɔrɔ dɔrɔn i ka taa i ka segin n'o ye. Funɛkɛ cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ Duguninkɔrɔ ko Saja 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 Kamara i y'a faamuya cɛkɔrɔba in safina bɛ durusilen b'a kun na safina Ala kɛra manjamu dɔ bɛ ko safina a bɛɛ durusilen b'a kun boyin jigilen siɲɛ saba a bɛɛ b'a kun na n'a wulila a bɛna Ala ka jɔn a taa jɔn de deli parce que bere sigi to ko ma a nasɔn ka deli a bɛ y'a sɔrɔ an dalen bɛ barawuli an bɛ kalanyɔrɔ la a bɛna deli don min a y'a sɔrɔ dɔ nana bɛ sokɛ d'o ma sokɛ in sirilen bɛ da la a nana a ye madugu ta dɔrɔn ka madugu da sɔrɔ kalifa ko n ye bisimila ko sokɛ filɛ da la o y'i ta ye a ye wari bɔ ka d'a ma a ye wari minɛ a ko i bisimila a ko n nana i deli i ye n sɔn n bɛ segin tɛ maa wɛrɛ deli bilen. I wulila min kama a y'o di yan o bɛ n bɔ a seginna n'o ye o b'a bɔ sani ka to o mana feere sani k'o wari ban dun na a y'a sɔrɔ n'Ala nana dɔw Kari ye fɛnba de ye, o de y'a to Ala ye fantan minnu tɛ delili kɛ, Ala fɔlɔ olu de la. Ni b'i ka hadiya di, i k'a d'olu de ma. Ba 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 تهون وآيت القنوع وكان ميتا ففي إيائي عردي مصون إذا طمع يهل بقلب شخص علته مهانة وعلى وهون أمدت مطامعي فارات النفس فإن النفس ما طمعت تهون وآيت القنوع وكان ميتا فبإيائي عرضي مسون إذا طمع يهل بقلب شخص علته مهانة وعلى وهون أقول نتايرو من بالي لا لا أبدك أبكانتك نتايرو من بالي يا بفاكير اللافية أقول بري آدم الدين نانا تلدرون ها أقول دغيا بيلاك أقول يرو كاري يرو من بالي olu kun salen don, ale y'o bɛɛ ɲɛnamaya. A ko a y'a dɔn a farikolo tanga o b'o ɲɛnamaya de la kari la. A ko ni nata jiginna adamaden o adamaden dusukun na, a ko kana siga a la. A dɔgɔyama dulokiba n'a turuti n'a sabara n'a fugola don n'a kun n'a n'a sen. Allahu akbar. Nin cogo in na anw masa ye ɲaamɛ kolo aw ye. Aw ye la'allakum a dɔrɔ aw tashkuruna aw na se Ala ka nɛɛma barika da ye. Nala luhumuha a bɛ lahiya minnu faga ani hadiya minnu kantigɛ, a bɛ saraka minnu faga u sogo tɛ Ala lasɔrɔ, a b'a kantigɛ jeli tɛ Ala lasɔrɔ. Nka sa yanalu taqwa, Ala ye siranya de bɛ Ala lasɔrɔ, Ala ye siranya min b'aw dusukun na. Nin b'a fɔ cogo di? Sakharaha, Ala ye ɲaamɛ kolo aw ye kazalika nin cogo in de la. Mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka Ala bonya fɛn kantigɛtɔ kan, a da ko Ala y'a kalan ka taa fɛn min minɛ baga baga. Allahu akbar, bisimilahi, Allahu akbar. I b'o min fɔ nin de bɛ Ala lasɔrɔ. O bashiril muhsinin, ya Muhammadu ye ka ɲumankɛlaw i k'o nisɔndiya k'a fɔ hɛrɛ caman b'u ɲɛnɛ yɔrɔ. Kamanagan masa ale de bɛ ɲɔni kɛ ka bɔ mɔgɔw ma. Amanu, maa minnu mana kɛ mumini ye fila kafiriw ka janfa misɛnninw Ala b'o ɲɔni ka bɔ silamɛw ma. Wa ilal mushrikin, kafiriw bɛ dabali jugu misɛnnin misɛnninw kɛ, Ala b'o ɲini ka bɔ muminiw ma. I k'a dɔn Ala la yuhibbu kulla khawwa, janfanci jugu kelen kelen bɛ Ala t'o kanu. Maa min kɛra fitiriwale jugu ye, khawwan khawana o ye jamu ye, khawan o ye janfakɛbaga caman ye, sayya khawan. N'a ye janfa nin na, n'i bɔra o kalama a b'i kale wala cɛ bɛ dɔ wɛrɛ kɛ, a bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye. Wa maa min b'o kɛ Ala t'i fɛ. N'a ko k'a tɛ maa min b'i sacogo bɛ juguya. Ayiwa, sani ka jihadi daminɛ, ka kira ni sahabaw to Makan, ne Sidina Umaru donnen k'an ka jihadi ta, Ala kira ko ko cɛ o ma fɔ an ye dɛ, cɛ o ma fɔ an ye dɛ, o ma fɔ an ye. Ale nana don silamɛya la, o ye san 6 kɛ silamɛya la Makan kɔnɔ ka sɔrɔ o ma bɔ fɔlɔ. Sidina Umaru don, parce que ale bɛ don a y'a sɔrɔ silamɛya bɛ san 6 la. Silamɛya san 6 de Sidina Umaru donna silamɛya la. Ɔ to ka tɔrɔ la su, Ala kira b'a fɔ ko n ma yamaru, a kana kɔrɔtɔ, n ma yamaru. Yamaru bɛna don min sa, a filɛ ka n'o de la. O dina bi ujiyara lilladina mawma, kafiru bɛ ka yuqataluna, kafiru bɛ ka maa minnu faga, jɛkɛr'u bɛ ka kɛlɛ kɛ sisan bari silamɛ ninnu kafiru y'u tɔɲɔ. Wa inna Allah, i k'a dɔn Allahu taala ale de ye se masa ye, ala nasrihi muminu ninnu dɛmɛniw kan. N'i ma muminu don, olu de ye maaw ye, u ye maa minnu bɔ u ka duw kɔnɔ, n'a ma kɛ ni siɲɛ kisɛ kelen ye, fo muminu ko dɔrɔn rabbuna anw ma Allahu de Ala ye, o de ma bɛn kafiri ma. N'i ko la ilaha illallah dɔrɔn kafiri bɛ sa ka bɛ dugu ma t'a fɛ. Allahu akbar. N'Ala ka ɲɔni kun tɛ mawla ka Ka ɲuman kɛ ka ɲɔni kɛ ni juguman ye walima ka juguman kɛ ka ɲuman ɲɔni ka bɔ n'o kun tɛ u kun bɛ egiliziw bɛɛ ci ka bɔ dugukolo kan u bɛ kerecɛnw yahudiyaw ka batokɛyɔrɔ bɛɛ ci ka bɔ dugukolo kan ani seli yɔrɔw u bɛna olu bɛɛ ci yahudiyaw ye u bɛna misiriw bɛɛ ci silamɛw ye yɔrɔ minnu bɛ Alahu taala tɔgɔ fɔ fiha yɔrɔ minnu na cayala kafiriw kun b'o di olu ci ka bɔ alabato kun bɛ dabila nka Ala y'i kali a ka masaya la ko walayi ale Ala bɛ mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'ale Ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ n'i y'ale Ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ ɛ Muhamadu wuli sɔn bila aleykum salaam. لا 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 فرصة لنا إلا بعد تمام القراءة. تنحى قليلا حتى يتم القراءة. لم نقطع القراءة. محمد بن شان فلان. ni ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ. Mɔgɔ min bɛ yen ne y'a ka kalanden de ye ni mɔgɔ y'i jɔ sisan a bɛ wuli sisan a bɛ i don e dɛmɛ na hali n'a sɔrɔ a bɛ taama tuma nin fɛ a b'o kɛ. Bon ale ale nin ye ala ka diinɛ dɛmɛbaga ye dɛ. U ye kalandenkɛ dɔ faga. U y'a faga a fagalen u y'i makun a kan a wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ ka na ko ɲɛdɔn a ɲɛdɔnnen dɔwɛrɛ t'a la dɛ min fagara i bolo i b'a nisɔngɔ de di nisɔngɔ y'ale fɛ yen wa 6 miliyɔn ale bolo ale ka nisɔngɔ ye 6 miliyɔn de ye adamaden n'i ye maa faga 6 miliyɔn n'a fagara a ka mɔgɔ bolo a ye 6 miliyɔn sara i ye n'a ka mɔgɔ de sara i bolo i b'a sara 6 miliyɔn o b'o la an ka douane minnu bɛ frontière la Mauritanie fan fɛ u ye dɔ gɛn fɛn b'a bolo u ye fraude minɛ sɔrɔ a bolo a bolil'u ɲɛ a nana don a ye frontière traversé a bɛna se dugu ma dɔrɔn u y'ale bolitɔ to k'u b'a u y'a bon u y'a bɔ min kɛ kisɛ ma ale sɔrɔ dɔbɔtɔ bɛ ji tayɔrɔ la ka na kisɛ ninnu minɛ a ka so da la kɔrɔ k'o bɔ k'o bin k'o faga a ma mɛ a ma bɔ olu y'o kɛ u y'a dɔn ni surakaw y'olu sɔrɔ u b'u bɛɛ faga u b'u faga mɔgɔ fila kun don olu bolila ka na f'u ka ɲɛmɔgɔw ye segu ɲɔrɔ kɔnɔ a fɔra dɔrɔn ɲɛmɔgɔw ko n'an ma se sirikɛ ma foyi tɛ se ka nin ban n'an ma se sirikɛ ma sisan balawu bɛ wuli ni suraka ninnu wulila u taa yen juru sira fɛ sani gouvernement ka na o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra o na kana fɔ Mahamadu a bɔra yen yɔrɔ min yɔrɔ ale yɔrɔ min i bɛ min mɔgɔ ye i tɛ maa ɲɔgɔn ye mutamakinu makinu a ma fɔ ko yɛlɛn bɛ cogo bɛɛ la ni nana a tɛ kɔrɔtɔ i bɛ ka kuma fɔ kuma tɛ janya a ma kuma tɛ bonya a ma foyi man bɔ a ma ni ala tɛ ninnu wulila ka na ni maa dɔ da tun bɛ dumuni kɔrɔbaw ko ne ka mɔgɔ ma faga gouvernement de taara mɔgɔ faga Mauritanie o tuma ne min bɛ kɛ a m'o kɛ a ye mɔgɔw wuli kɔrɔ ka taa fagali kɛra yɔrɔ min ka t'olu ka mɔgɔw fɔlɔ ka taa foli kɛ fɔlɔ a ko mɔgɔ dɔ sara a ka mɔgɔ nana dugawu kɛ la a kana kɔrɔtɔ ma n bɛ sira fɛ n bɛ na a y'a sɔrɔ Mauritanienkaw ka nisɔngɔ ye min ye a b'a da dɔn yen n'olu ka nisɔngɔ ye 9 miliyɔn de ye olu ka wari la n'i ye maa faga dɔrɔn 9 miliyɔn de y'a nisɔngɔ ye o ye n'i y'a faga alhamdulilah kosɛbɛ kɛ ni xataw don o wari b'a dan ma min n'a y'o dɔn a ye foli kɛ tuma min a seginna ka na ka mɔgɔw wuli ka wari ta a yɛrɛ fɛ 9 miliyɔn ta a yɛrɛ fɛ billet banque kura ka d'u ma a yɛrɛ tilara ka 100 000 d'a kan tuma min n'ale taara foli kɛ dɔw de nana ka na dugawu k'a fɛnɛ ye olu minnu nana dugawu kɛ ko n'u taara U mana nisɔngɔ t'u ka nisɔngɔ di minnu nana ale fo ka dugawu k'a ye u ka 100,000 in d'u ma, bari olu nin tɛ nisɔngɔ la, nisɔngɔ tɛ, olu t'a tiɲɛ la. 9 millions de ka tila ka 100,000 di. A dira a taara minnu fɛ yen, adamaden ka maaw nɛgɛn ka don Ala ka diinɛ la, i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan. A taara minnu na, juguba minnu tun bɛ sɔn la, o kabila don, u b'a fɔ ko Turumasi. Ɔhɔn, Turumasi, la hawla wala. Nin kɛlen ko bonya n'olu dama, a ka ciden nana, u bɛ taa tuma min, wari b'u bolo, a y'a fɛn d'u ma, kamera d'u ma, ka tila u ni gurupu taara. U bɛ yɔrɔ min, fɛn tɛ yen, kuran tɛ yen. U ni gurupu taara ani anpolu ka taa ni kamera y'u bolo, n'u b'a di u ma, u k'a filime k'a ta, a ka wari di. Wari bɔlen ka da, suraka ɲɛ dalen wari kan, a kɛra komi diɲɛ ka tulu la. U n'i kɛra wari fɛ kojugu, u ye wari bɔ ka di. Wari dilen kɔ, 100,000 min dira ko k'o di dɔ ninnu ma, olu y'o minɛ tuma min, u ye mɔgɔ de wuli ka na, u ye sini ninnu ci ko ninnu na k'u ka na f'a ye ko n'a sɔrɔ kalanden b'a bolo, olu ka yɔrɔ ni kalanden ye 3 ye, olu ye 3nan ye. Ni kalanden b'a bolo ye, ni kalanden ye 2 ye, olu ye 2nan ye. A ko olu tun b'a dɔn k'a bɛ nin cogo la, k'olu mɛnna, k'u nimisara, nka u bɛ na ko mankan dara, foyi ma bɔ a la. Sabali dɔ kana sabali dɔrɔn fɔ dɛ, ani fɔnansereya. Bon, nin kɛra, Ala ye gouvernement kisi, surasiw kisira, hali bi u ma dɔrɔmɛ kelen segin a ma. A bɔra yɛrɛ bolo 9,1 millions ani 100,000. Wallahi hali u b'a dɔrɔmɛ kelen segin a ma, a ka sira t'a fɛ fɛnɛ yɛrɛ. A ko ale bɛ sariya kalanden fɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Allahu akbar. I ka dɔn Alahu taala, Ala de ye masa sɛmɛnti ye, azizun ye galabul masa don a ka fanga kɔnɔ. N kan bɛ maaw ma, in makkannahum, n'anw masa ye maa minnu maa faguya dugukolo kan, n'an y'u dɛmɛ n'u sera dugukolo kan, u bɛ seri jɔ a jɔcogo la, u bɛ jaka da a dicogo la, u bɛ limani wa amaru, u bɛ mɔgɔw yamaru ni ɲumankow kɛli ye, u bɛ mɔgɔw fadaniya anil munkari, ka bɔ kɔngow kɛli ma. Aqibatul umuri, a y'a tulo ma jɔ kosɛbɛ, a ka lamɛn. Diɲɛ ko o ko n'a taara, a bɛ laban ka na laban Ala de yɔrɔ. Walillahi aqibatul umuri, diɲɛ ko bɛɛ a bɛ laban ka na Ala de ma. N'i banna k'i mako tɛ silamɛw la, n mako tɛ diinɛ la, n bɛ taa n bɛ taa, Ala b'a fɔ k'a kana kɔrɔta a ma sa, a bɛ n'i bana. N'i banna, n'i dara, i balimaw bɛ tigɛ i la, u bɛ taa silamɛw nɔfɛ. Aa, ko silamɛw k'a kana ko mɔgɔ dɔ bɛ yan, ne ko a dun silamɛ don, a b'a lajɛ. Silamɛw de bɛ na, n'i sara silamɛ a bɛ ko ayiwa karisa sara, foyi t'a bolo, silamɛw de bɛ i bolomafara di. Silamɛw de bɛ bolomafara di, n'u ye bolomafara di, o de bɛ k'i kasange ye. U b'o bolomafara min di, o de bɛ k'i ka suko kɛ. U b'o bolomafara min di, o bɛ o tɔ de bɛ di i ka denbaya ma, olu b'o dun. O ye anw ka n'o ɲuman ka taa sira ye, a y'o to an bolo. Diɲɛ ko o ko n'a taara cogo di, a bɛ laban silamɛ Ala de la. Allahu akbar. Jeni jeni ka taa di jeni ma. Wa in yukadibuka, ni ma kafiru yi nkalontigɛya, faqad kadzabat qawmu nuhin, badi nabila ninnu ka mɔgɔw ye nkalontigɛli kɛ. Ma kafiru ye, adakaw ye nkalontigɛli kɛ k'u ɲɛ, samudakaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye, nabila Ibrahima ka maaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye, nabila Lutu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ o ma kafiru ye, Madiyana dugulamɔgɔw ye nkalontigɛ kɛ o ma kafiru ye, nabila Musa y'o nkalontigɛya. Faamulaitu nin kelen kelen bɛ ne masa ye makɔnɔni kɛ kafiru ye, o tɛmɛnen makɔnɔni tɛmɛnen kɔ, n nana kelen kelen bɛɛ minɛ cogo jumɛn don k'a na nakiri, ne ka nakarili kɛra cogo dama kɛ dɔ wɛrɛ fɔ a la kelen o ka fa k'a ye jeli jeli don. N'a fɔra ko k'a yin k'a ye ko tɛ dɛ ala sagi sago fa k'a yin jeli jeli don kabini dugu la a halaki na ha n'anw masa y'o halaki a y'a sɔrɔ dugu dungew o kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibaga ye ni kafiriya baara kɛli ye dugu in a kɛra binbaga ye a senkalaw kan o kɔlɔn jeli jeli bɛ kuma kɔnɔ maa palatin n'o dalankolon don ni kɔlɔn in bɛ taa bɛna ko kɔlɔnba falen ka ji kuma kɔnɔ n'i ko don o y'a sɔrɔ basa binna a la walima ni sa dɔw binna sanu ka se ka bɔ i b'o dɔrɔn de ye ji bɔbaga t'a la o sankaso jeli jeli bɛ kuma kɔnɔ masiden n'o kɔrɔtalen jɔlen bɛ sigibaga t'a kɔnɔ la hawla wala quwwata nin bɛɛ ye k'i ladi ye n'i b'a fɛ ka ninnu dɔn ka nin ye i bɛ taa sami jamana yaala n'i ye yaala ka don Farisi kɔnɔ n'o ye Pɛrisiw ka yɔrɔ ye n'o ye Irankaw ka yɔrɔ ye n'i donna o jamana kɔnɔ u bɛ taa ko sangaso baw jɔlen k'a tilan a bɛɛ salen bɛ ka bɔ a kɔnɔ. Allahu akbar yala n'an kafiriw ma taama wa dugukolo kan fatakuna qulubun dusukun ka se ka kɛ olu bolo n'u bɛ hakili sɔrɔ biha n'o dusukun ye walima tulo ka se ka k'u fɛ n'u bɛ se ka siɲɛ mɛn biha ni tulo min ye i k'a dɔn koɲɛ yɛrɛ ye min ye la ta'mal absaru adamadenw ɲɛ tɛ fiyɛ nka sa dusukun de bɛ fiyɛ dusukun min fi suduri min bɛ kɔɔdisiw kɔnɔ de bɛ fiyɛ n'o fiyɛ na i kɛra fiyɛ dɔ ye ya Muhammadu bɛ n'i ɲininka o ye saa jeliw na o bɛna teliya ɲini k'i fɛ ni lazaba ye ala ye layidu min ta n'o ye kafiri halakili ala t'o layidu sɔsɔ dɛ i ka wa inna yawman i k'a dɔn tile kelen i ma yɔrɔ n'o ye lahara tile ye n'i b'a fɛ ka lahara tile kelen jate fɔ maaw ye a kelen ni an ka san 1000 de ka kan lahara tile kelen n'an ka diɲɛ san 1000 de ka kan ni ma kabini fɛn na ta'uduna bɛ ka fɛn min jate jeli jeli don kabini dugu la ne masaw taala ye makɔnɔni kɛ dugu in na a y'a sɔrɔ dugu dunkew u kɛra yɛrɛ kuntuyanibagaw ye to tɛmɛnen kɔ n bɛna dugu in minɛ walima seyiru diɲɛ bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ ilayhi aw bɛ ka na ni Alahu taala de ma ayiwa Bubu ye 2000 di. I ma nɔnɔ san wa? 1000. Taa di fɛn ma k'a ka taa san. Buye ka wari dɔ di yan ka taa. O de la ko k'a d'a ma o y'a ka hidaya ye n t'o di. O ni nɔnɔ sɔngɔ in tɛ kelen nɔnɔ sɔngɔ in bɛ yen de ka e ani kalilu dukure ani madu mangane ani banba i y'a faamuya ani nuhu ala sagi sago i y'a faamuya doni bɛ aw de kun innama ana innama ne muhammadu nadirun ne bagabagalikira ye aw ye mubinu min ka bagabagali bangenen bɛ maa minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na lahum maghfiratun yafa b'olu ye garisɛgɛ b'u ye karimu garisɛgɛ minnu ka bɔ n'o alijinɛ ye maa minnu n'olu ye baara kɛ anw masa ka kuranɛ ayaw tiɲɛni fɛ muhajizin olu kɛra dɛsɛbagaw ye olu jamakulu o de ye jahimi jahanamaso dungew ye anw masa ma cili kɛ k'a fɔ e muhamadu ɲɛ kira kelen na an ma n'o ɲuman kelen ci f'a mana kɛ ida tumana min ni man ye kalan kɛ a yɛlɛ ka sɛyitanu sɛyitanu bɛ filili kɛ a ka kalanfɛn kɔnɔ fayasahu ala bɛ fɛn wara ala bɛ fɛn tuuse sɛyitanu bɛ fɛn min fili ala b'o tuuse ka bɔ a la o tɛmɛnen kɔ ala yuhkimullahu ala bɛ bɛnni kɛ ayati a ka aya la a cogo la ala alimu ala ye dɔnni masa ye ni sɛtanaw ka filifɛn ye a ka kiiri bɛnnen bɛ tuma min na a sera k'o makoya ka bɔ a la ala y'a kɛ mun kosɔn a ka fɛn kɛ Shetana bɛ fɛn min fili fitinatan n'a b'o kɛ jarabina ye maaw ye fi qulubihim maradun siga ni nafigiya bana maa minnu dusukun na ani maa minnu dusukun jalen bɛ i k'a dɔn tɔɲɔnikɛbagaw olu bɛ sɔsɔli la ba'idin sɔsɔli min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma ala y'a kɛ minnu kosɔn maaw k'a dɔn u ye kitabu di maa min ma ka bɔ kuranɛ ye kuranɛ ye tiɲɛ sabatilen min rabbi min ka min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ hɔn hɔn wari b'i bolo a da i ka jate dɔn cogoya laharu ka da kuranɛ kan i k'a dɔn alahu taala lahadi ladina ala ye maaw kananbaga ye maa minnu mana limaniya a b'olu kana ka taa sira tigɛ ma mustaqimi min ye sira batilennin ye maaw tɛ wuli maa minnu kafiriyara o bɛ siga rɔ kuranɛ in na taatiyahum saatu f'alikiyama sanga ka n'u ma bagdatan cungan na walima lazaba ka n'u ma adabu yomi walima don ka lazaba ka n'u ma a bɛ min ye donba ye n'o alikiyama don ye masaya o don na masaya ye ala de ta ye ala bɛ kiiri tigɛ muminu ni kafiriw cɛ o de kosɔn mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na fi jannati na'im olu bɛ nɛɛma k'a tigɛ forow kɔnɔ maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye nkalontigɛli kɛ n'an ka kuranɛ ayaw ye olu jamakulu lahum adabun lazaba b'olu ye muhinun ma kuma dɔgɔya maa minnu y'u faso bila Alahu taala ka diinɛ dɔɔdi sira fɛ o tɛmɛnen kɔ kafiriw taar'u faga walima u sar'u taa yɔrɔ la walayi ala bɛna o tigilamaw garisɛgɛ restan garisɛgɛ la n'o ye garisɛgɛ ɲuman ye ala m'o dira an ma i k'a dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de garisɛgɛbaga bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye la yudkhilanna ala bɛna o tigilamaw don don yɔrɔw la u yɛrɛ bɛ jɛn ni yɔrɔ min ye n'o ye alijinɛ ye i k'a dɔn Alahu taala laalimu ala ye a b'o tigilamaw ŋaniya dɔn masa muɲunen d'u kɔrɔ n filɛ ka kisa lakali ye jigi cogo min kira kisa b'o cogo la. Mɔgɔ o mɔgɔ aa kaba n'i ye juru sarali kɛ ni fɛn ɲɔgɔnna ye u y'i ja i yangata ni fɛn min ye i ye maa ye mɔnɛ don dɛ i ye o ɲɔgɔn juru sara suma o tɛmɛnen kɔ a tigila buguyaw nana yaada a tigilamaa kan walayi ala bɛna a tigilamaa dɛmɛ i k'a dɔn Alahu taala laafuwu ala ye yafa masa ye kafari masa don dɛmɛ min filɛ ka fɔ i ye sababu ko Alahu taala ala de bɛ su don tile kɔnɔ a bɛ tile don su kɔnɔ i k'a dɔn Alahu taala samiyu ala ye mɛn ni masa ye jɔnw ka duwawu la i ye ni masa ninnu ka lahalaw ye filɛ ka dɛmɛ k'i ye cogo min i k'a dɔn Alahu taala o ala tigitigi ale de ye tiɲɛ sabatilen ye fɛn min n'aw bɛ ka wele da n'a ma kɛ ni Alahu taala bɛ ka fɛn minnu wele o tigitigi o de ye nkalon ye jow ye nkalon ye k'a dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de ye masa kɔrɔtalen ye alikabiru masaba don yala i m'a ye wa k'a fɔ Alahu taala ala ye ji jigin minɛ samaayi ka bɔ san na dugukolo bɛ laban mukhdaratan dugukolo bagayalen bɛ inna Allaha ka dɔn ala latifun ala ye hinɛ magama masa ye ko dogolen dɔnbaga don fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye fɛn bɛ sankolo wolonfila kɔnɔ fɛn ye ala ta ye fɛn bɛ dugumakolo wolonfila kɔnɔ i k'a dɔn Alahu taala lahu ala tigitigi ale de ye masa kaarilen ye alihamidu tanu masa don e ko cogo di e m'i jɛ ko di a ka ɲi a t'i sigi a ka ɲi t'i sigi i ye ɲɛ t'i sigi ala ka hɛrɛ k'a min ye Allahu akbar yɛrɛ ye maa ye wa k'a fɔ ala sakara ma ala ye fɛn bɛɛ kolo aw ye fɛn bɛɛ dugukolo kan kabini fɛn ɲɛnamaw la kurun ala y'o koro tajiri kurun bɛ boli filibari ba kɔnɔ n'ala ka yamarukan ye ala de bɛ sankolo bali an ta a kana bin ala laride dugukolo kan fo n'a kɛra ni ale Alahu taala ka jɛ ye i k'a dɔn Alahu taala larawofu ale hinɛ gɛlɛn masa ye ni maaw ye rahimu a bɛ hinɛ u la ka tɛmɛ u faw n'u ba kan Ala ale de ye masa ye ale de y'aw sindi ale de y'aw sindi ni ɲɛnamaya ye ale de y'aw ɲɛnamaya o tɛmɛnen kɔ a bɛna aw faga saya kɔfɛ a bɛna aw ɲɛnamaya ko nin tuma na la i k'a dɔn adamaden kafiri lakafuru kɛra fitiri walejugu ye k'a fɔ Alahu taala ka nɛɛmaw ye ja'alna mansakan anw masa ye batokɛ sariya kɛ manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye manton n'a seko o y'o bato in kɛbaga ye kana sɔn kafiriw kɛ Muhamadu sɔsɔli ɲɔgɔn ya fili amri kantigɛli fɛn koɲɛ la u to k'a fɔ ko Ala ye fɛn min faga Ala de y'a da a y'a faga k'o de kan ka dun ka tɛmɛ adamadenw ka fagali kan ko n'u y'o f'i ye ka n'u ka kuma in mɛn u ta in tɛ tiɲɛ ye waati o ye ka maaw wele ka di ma ka sira tigɛ ma i k'a dɔn e Muhamadu i bɛ kanan sira kan mustaqimi ye min ye sira batilennin ye ya Muhamadu ni n'u y'i sɔn diinɛ koɲɛ la a f'u ye Ala alama ale de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye aw bɛ fɛn min baara ala bɛna sɔrɔ n'a ka baaraw ye Ala ya komi ale de bɛna kiiri tigɛ aw silamɛw ni kafiriw cɛ alikiyama don na fɛn na kundun kɛra a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fi fɛn min na diinɛ koɲɛ la ne ka kuma ye min fɛ yeli m'a dɔn wa k'a fɔ Ala Ala bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn fɛn bɛ sankolo la Ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn fɛn bɛ dugumakolo wolonwula inna zalika sankolo ni dugukolo ko dɔnni o bɛ kitabu kɔnɔ i ka dɔn o dɔnniya ni yasirun o ka nɔgɔ alallahi Alahu taala kan kafiriw bɛ fɛn bato n'a ma kɛ ni Ala ye lam yunazil sultanan Ala ma dalilu kelen jigin ni jo min batoli ye wa ma u bɛ fɛn bato laysa ilimun dɔnniya ma kɛ u ye bihi ni fɛn min batoli ye o ma a ma wuli dɛmɛbaga la lizalimina yɛrɛ tɔɲɔnibagaw bolo tuma min n'u ye anw masa ka kuranɛ ayaw kalan olu ma bayyinati minnu walawalalen bɛ ta'riful munkara i bɛ nankarili dɔn maaw ɲɛda la maa minnu kafiriyara n'i ye kuranɛ kalan daminɛ walima i ye bitiri da daminɛ dɔrɔn min t'a fɛ i b'a tigilama a ɲɛ bɛ jigin i kɔrɔ Ala b'a ka danfɛnw dɔn ka tila k'u dɔɔnin fɔ an ye Allahu akbar yakaduna u bɛ surunya u bɛ gabasuraminɛ kɛ ni maaw ye na ayatina minnu bɛ k'an ka ayaw kalan olu kan ya Muhamadu a f'u ye yala ne k'aw kibaruya wa bi ni fɛn ye sari min tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ aw ka kuranɛ aya dankari in kan n'a m'o don de tasuma kam ye Ala y'o layidu ta alladhina maaw ye maa minnu kafiriyara laban yɔrɔ cɛjuguyara ni jahannama kɛra maa min laban yɔrɔ ye ya adamadenw u ye ntalen gosi aw ye a y'a tuloma dɔ lahu ka ntalen in lamɛn i k'a dɔn jo minnu n'a bɛ k'olu wele n'a ma kɛ ni Ala ye zubaban o tɛ se ka dimɔgɔnin kelen ɲɔgɔn da hali ni jo bɛ farala ɲɔgɔn kan dimɔgɔnin kelen dali kosɔn ni dimɔgɔ ye bɔsili kɛ nson bolo fɛn nin na de bɛ u se k'o tila ka bɔ dimɔgɔ bolo i bɛ tulu min mun i ka jo la ani zafarani minnu wusulan minnu k'a la ni dimɔgɔ nin ti o kɛ kelen ta ka ban jo se k'o tila a bolo dawuba baalibu ɲinibaga lafura n'o ye jobatola ye ɲinifɛn yɛrɛ lafura n'o ye jo ye kafiru ma Alahu taala bonya a ka kadiri Ala ka bonya dan na kafiru ma Alahu taala hɔrɔma sigi Ala ka hɔrɔma sigi dan na ma qadarullah kafiru ma Ala dɔn a ka kadiri a ka dɔnni dan na bari n'u y'a ni fɛn kɛ kelen ye fɛn min se ka dimɔgɔnin da Allahu akbar i ka dɔn Alahu taala laqawiyyun ale masa sɛbɛnti ye yagalabulu masa a ka masaya kɔnɔ mana guwan masa rusulan ale de bɛ kiraw sugandi ka bɔ malikaw la n'a b'o ci ka taa kiraw ma ale de bɛ kiraw sugandi maaw yɛrɛ fɛnɛ la. I k'a dɔn Alahu taala samihun, jɔnw ka kuma mɛnbaga don, yeli masa don n'u ka lahalaw ye. Ala bɛ fɛn dɔn, fɛn min bɛ danfɛnw ɲɛkun tilenna la. A bɛ fɛn dɔn min b'u kɔfɛ. U bɛ ko bɛɛ lajɛlen lasegin ilallahi, ka taa Alahu taala de ma. An bɛna don aya min na, aw minnu bɛ yen ni kuranɛ b'aw bolo, a ka kuranɛ la, u bɛ sujudu kɛ nin yɔrɔ de la yan. Kuranɛ dɔw bɛ yen minnu ye makankaw ka kuranɛ ye, sujudu bɛ nin na, sujudu tɛ kɛ yan dɛ. Nin de ye saniyatul hajj. A ko ko la saniyatul hajj, sura sura a bɛ kitabu kɔnɔ, sujudu bɛ kɛ yɔrɔ min na. A ko suratul hajj ka filanan k'a t'o la.